feerela ne jeli Sarɛ ma. Nin kɔɲɔyɔrɔ jamaba in na, n tilen ka Ala minɛ k'a da kun ne la. N ni nin jugu bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Nka walahi a sara bɛ Ala bolo. Nka i m'a dɔn mɔgɔ dɔw tɛ miiri. Aa Umu bilen. Jeli Sarɛ, n bɔra i ka so sisan, n tagara fɔ i kɔ. N ye muso nɔgɔlennin de sɔrɔ yen. A ko n ma k'i bɔra, k'a t'i taa yɔrɔ dɔn. Nka i m'a dɔn e ye jeli lankolon ye. E ma se k'i ko ka ɲɔgɔn fosi sɔrɔ fo i jatigimuso. Nka tu ne tigɛra i la. Umu bilen, sani i ka na n dɔgɔya, foli ka kɔrɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Jeli Sarɛ, mɔgɔ bɛ mɔgɔ fo i nata bɛ mɔgɔ min kan de. E delila ka mɔgɔ ye ka bagan fo fɔlɔ? Ayiwa baasi tɛ. Kuma min kɛra kɔɲɔyɔrɔ la, o de tɛ hali sisan. Nka wara min ko k'a kun ka ci, ɲaman t'o la. E ka taga a fɛ. N bɛ taga fɛ kɛ Jeli Sarɛ. Hali ni cɛ banna diɲɛ kɔnɔ, ko ne bɛ sa muso ganaya de la. E dalen b'a la ko ne bɛ kɛ e jelikɛ nɔgɔlen ka filanan ye. Mɔgɔ bɛ kala ye k'i ɲɛ turu a la. N'i y'a ye ne ko n bɛ n'i ta k'i kɛ n ka muso filanan ye, ko n'a kɔrɔ de don. Sinon sigida in na yan nɔ, maa delila k'e ɲininka mun b'e kun kuma tɛ k'a tɛrɛmɛ yan. I ni mɔgɔ o maa ye génération ye sigida in na yan, a bɛɛ lajɛlen furu la. Nka e bɛ mun na sufɛ yaalaba kɔ ani terejuguya la mɔgɔw da la. Jeli Sarɛ, ne ni n ka o terejuguya ni n ka sufɛ yaala bɛɛ, ne kɔni ma deli ka wuli ka taga e sɛgɛrɛ fɔlɔ. E de wulila ka na se ne ma. O n'a ta bɛɛ, i kɔni b'a dɔn k'a fɔ k'i kilasi kɔni tɛ ne ye. Ne b'a dɔn ne kilasi tɛ yen o. Ala ye diɲɛ don o don da, mobilitigiw, nɛgɛsotigiw, sinamatigiw, nin bɛɛ lajɛlen de bɛ na e nɔfɛ. Hali ni ni mɔgɔ ninnu bɛɛ donna sɔtɔrɔma kɔnɔ, sɔtɔrɔma bɛ dɛsɛ ka wuli, e ye pasa partout de. Han? Jeli Sarɛ, e y'i ta kɛ, sisan a tɔ taara ne de ta ye. Cɛ min bɛ mɔnɛ don ne un bilen na ka taga, o tɛ fitinin ye dɛ. I bɛ muso gana fɛn fɛn mankan mɛn, kɛrɛtɛ kɛrɛtɛ, bilahi su de ma diya a tigi la. Nka ne tɛ jigin i la, Ala k'i ka su diya i la. Muso o muso bɛ yen ko ko t'u la, k'u cɛ ka ɲi, u jeli man ka di, olu tɛ dimi, u tɛ furase. Nka e b'i ko siran tɛrɛn, Ala ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye. Jeli Sarɛ, fɛn min e y'i ta kɛ sisan, nka ne tɛ dɔ wɛrɛ fɔ e ye. Ni e ye semaine kelen kɛ nin quartier in na yan tuguni, i ka foli ma ko tu n bilen tigɛ i la. N bɛ taa ka na. Nka an bɛ ɲɔgɔn na, o tɛ kɛlɛ bangan ye dɛ. E k'a tatɔ lɛ, ko foyi maloya tɛ nin na, a t'e la o. Ne min tun bɛ fɛ k'e bɔ muso ganaya la, a bɛ ne de la. Nka ni e furula sigida in na yan bilen, i y'i daji kɛ ne Jeli Sarɛ fana kun na. Dɔnni ma nkalon tigɛ dɛ, walahi n bɛ taa n tɛgɛ fili e ka furuko la. Jeli Sarɛ ye mɔnɛ don ne la bi. Nka tɛ nimisa ko la ka tɛmɛ nin kan quoi. Mais est ce que i b'a dɔn ko mɔgɔ kelen bɛ se ka dagakisɛ ta ka bɔ ne da la bi, o ye jabakɛnɛ de ye? Mais tuma dɔ la ne yɛrɛ dun n'o fɛnɛ kun man di. Mais n bɛ taa ko lajɛ jabakɛnɛ fɛ yen. N'a kɛra cogoya min na, n'o tɛ o fɛnɛ cɛ in ka ko tɛ ban. Aa ne yɛrɛ jabakɛnɛ bilama, ne yɛrɛ ma foyi de faamu yɛrɛ ka ko. Ne yɛrɛ ma da la ne sirilen tɛ de. Est ce que danga tɛ ka wuli ne yɛrɛ kɔ? Lamɛn yɛrɛ bɛ ka ci ci fan bɛɛ fɛ. Bi yɛrɛ a y'i ban an ka finiw ko. Aa mais Ala ye masa ye. A bɛ gérer. Chéri de moi, ko bɛ cogo di? A bɛɛ ka ɲi kɔni. Ouais bon. Dɔɔni dɔrɔn. Sɛ ta i k'i sigi. Chéri de moi, a bɛ kɛ tan tɔ a? K'aw tunu ta la tɛ taa bɔ na bilen. Bi ta chéri de moi. O ma mun y'i kunkolo yɛlɛma bi fo k'i da se chéri de moi fɔli ma. A ka ɲi sa. I komi i ko n ka nin wele chéri de moi. Jabakɛnɛ, Ko dɔ kɛlen don ne la bi. Aa ne ma dala na fura bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo ni e tɛ dɛ. O dun ye mun ko de? O bɛ sɔrɔ ko gɛlɛnmanba ye dɛ. Nka bamananw ka kuma don. Ko don bɛɛ ye zon ta ye. Don kelen o ye fɛntigi ta ye. Jabakɛnɛ i b'a dɔn ci min bɛ yan? Jelikɛnin bɛ kare kɔnɔ yan. O ye jelikɛnin jumɛn de? E jeli sara kɛ. Ale de kɛlen don k'i ɲɛ tana kɛ ne kare in kɔnɔ yan. Ko fo n'a tɛ ko da ne kan a ma sigi ni ko min. Nka ne kɔni kɛlen don k'an jigi kɛ Ala ye. K'an jigi kɛ Jabakɛnɛ ye dɛ. N bilen, e delila ka ko dɔ kɛ ne la. Est ce que hakili b'o la? Est ce que e bɛ miiri yɛrɛ a? Jeli sara a ma foyi k'e la. Parce que a ye to e ka n'i kangarima da ne ye. A kuma k'i éliminer ka bɔ yen. I Jabakɛnɛ, o ye fɛnɛ kumakan ye bi ya. Nka e min miiri ko ne nana n jigi de sɛmɛ e la ka n ka kuma ɲɛf'e ye. E yɛrɛ bɛna to ne bɛna tigɛ muso bɛɛ la o. I ye min kɛ jeli sara la, ne t'o dɔn. N'i ye min kɛ ne la, ne b'o dɔn. Miiribali, kɔnɔ wo kelen. N'a fɔra ko musow ka bɔ, ko k'u bɛɛ feere sɔngɔ kelen na. Ni e ni tɔw feerela sɔngɔ kelen na, mɔnɛ bɛ caman ba faga. E Jabakɛnɛ yɛrɛ, fɛn min ne t'a dɔn k'i balima ye jeli sara ye. N'o tɛ walayi ne tun tɛna n ka kuma sara i la. Nka e tɛ, ne de don. Ni e tɛ, jɔn de don? Kabini kelen, n tɛ molobaliya la dɛ. N'i ma miiri k'i nana nɔfɛ, n kun bɛ k'i kan k'i ci k'i faga. Walayi Jabakɛnɛ, Ala k'i sara. Fo n'a sɔrɔ k'e ma ne jigilatigɛ bi. Fo n'a sɔrɔ k'e ma ne tɔɔrɔ, n'o tɛ ko sen jɔlen bolo jɛlen, walayi Ala kana na i ɲɛ suma. Kuma bɛ ka caya, dangaliw bɛ ka caya. I tɛ wuli i ka taa ka bɔ Jabakɛnɛ gɛrɛn na sani k'i tɛ tigɛ.